Ok, Angela ni sɔgɔma. Sɔgɔma. Bien, ɲininkali dama dama b'an bolo ka thème wila. G7 Music yɛrɛ kɔnɔna la yan. N'a tɛ kɛ ma baasi ye ni san joli ɲɔgɔnna ye dɔnkilida la. N bɛ foli di Ala ma. N bɛ Matigi fo k'a tanu o min ye an dɛmɛ ka nin wagati jira an na. N b'ale fo kosɔn. Ne bɛ dɔnkilida la mɛnna. N bɛ se k'a fɔ kabini ne tugura 93 fo sisan ne bɛ tanuli la. Wa n b'a fɛ ka to tanuli na fana fo sankolo la. Bon o tɛmɛnen kɔ an bɛ se k'i ɲininka fɛnɛ i ye gɛlɛyaw dɔ sɔrɔ i ka dɔnkilida ko ta fanfɛla fɛ wa? Komi kɔni ka di mɔgɔ ye i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ a la komi i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a la cogo min na. N ye gɛlɛya sɔrɔ a la kosɛbɛ. Sabula n ka kasɛti fɔlɔ o bɔra 2009 mais n ma dɛmɛbaga sɔrɔ ka se ka n dɛmɛ o kasɛti baara la. O la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ. N ye kasɛti baara daminɛ san 4 n y'o de k'a la. N ma dɛmɛbaga sɔrɔ ka n dɛmɛ. Nka a kɔni kɛra Matigi sago ye a ka bɔ. A bɔra fana a ye sanga sɔrɔ a diyara mɔgɔw ye ka Matigi tɔgɔ bonya. N ye gɛlɛya sɔrɔ mais i bɛ baara fɛn fɛn la wajibi don n'i bɛ nɔgɔya sɔrɔ i bɛ gɛlɛya fana sɔrɔ a la. O tɛmɛnen fɛnɛ kɔ ni album projet mana ban jumɛn de bɛ i kɔnɔ o ni album tɔgɔ ni fɛnɛ bɛ se k'a fɔ an ka limanaw fɛnɛ ye? Bon i komi album ma bɔ fɔlɔ an tɛ tɔgɔw kɛ surprise ye mɔgɔw la. Ok. An b'o kɛ surprise ye mɔgɔw la. Ok. Maintenant i bɛ se ka ladilikan jumɛn di sisan an ka danaba dɔnkilidalaw ma? O ye ɲininkali kankara ye dɛ. Sisan tanulikɛlaw cayara. Hali semaine tɛmɛnen ni kamalen dɔ kunbɛn Cɛbani yen nɔ a bɛ tanuni de kɛ. N k'a ma tanuni tɛ se ka kɛ ni kuncɛbaya ye. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fɛ ka Matigi tanu yɛrɛ ni a ni tiɲɛ na i bɛ majigin de. Ala ka kuma yɛrɛ b'o fɔ mɔgɔ min b'a yɛrɛ majigin ale b'o tigi kɔrɔta. Nka n'i b'an ka sisan tanulikɛlaw ye kuncɛbaya bɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ. An dɔgɔnin minnu bɛ ka wuli a n'an den minnu bɛ ka wuli u yɛrɛ fɛ n'i m'i yɛrɛ bonya mɔgɔw tɛ nin ye. K'a sɔrɔ e bɛ k'a kɛ i ka Ala min ye o Ala in de bɛ na e bonya. O Ala in de bɛ na e kɔrɔta. Ne Angel ka tanuni bɛɛ la Matigi bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Ni ne bɛ taa tanunikɛyɔrɔ ne b'a fɔ Matigi i ka nɔrɔ da i yɛrɛ tɔgɔ kan. Ne bɛ t'i tanuni min na ne tɔgɔ kana bonya nka e tɔgɔ de ka bonya. Wa n b'o de fana fɔ sisan dɔnkilidala fitininw ye. U kana to u yɛrɛ tɔgɔ duman ka fɔ dɔnkilida la. Karisa bɛ se dɔnkilida la karisa bɛ se dɔnkilida la o tɛ ko duman ye. Karisa ka tanuni ye nin na tanuni yɛrɛ ye o de ye dɔnkilida yɛrɛ yɛrɛ. An tɛ i n'a fɔ diɲɛ mɔgɔw. O la ne bɛ ladili min di sisan denmisɛnninw ma minnu bɛ ka wuli dɔnkilida la u ka majigin. U ka majigin ani k'u sen da u kɔrɔw sendanɔ na. U kana tanuni kɛ ko diɲɛ tanuni cogoya mais u ka tanuni kɛ ni ani tiɲɛ na ka se ka kɛ wusulan suma duman ye ka yɛlɛ u ka Ala fɛ. N bɛ se ka o dakuruɲɛ kelen de fɔ ka ɲɛsin tanulikɛla denmisɛnninw ma. Sabula ne ye dɔnkilida daminɛ ka n kɔrɔ minnu sɔrɔ a la ne y'a dɔn olu b'a kɛ cogoya min na kuncɛbaya kun t'olu la. Bon a diyara ne fana ye ka tugu olu nɔfɛ. Bon minnu fana bɛ ka wuli an kɔfɛ olu fana ka tugu o nɔfɛ. Sabula n'i yɛrɛ bonya dɔrɔn Ala b'i lajigin. Siga foyi t'o la. O la n b'a f'u ɲɛna u ka sabali u ka tanuni kɛ ni majiginiya ye ani ka mɔgɔw bonya. Ka mɔgɔw bonya n'i y'i kɔrɔ ye tanunikɛyɔrɔ a tigi bonya. An tɛ i n'a fɔ diɲɛ mɔgɔw an bɛ Ala ka so de kɔnɔ. N bɛ se ka o dakuruɲɛ dama dama fɔ tanulikɛlaw ye. O la an b'i fo bari ni ɲininkali dama dama de tun b'an bolo ka thème wila studio G7 Music yɛrɛ kɔnɔ yan. An ka foli b'i ye. O diyara n ye. Bien.